Fanga jɔsen lakuruyali refondation o dan ye min bɛ fɔ sisan furancɛ fanga nɔ na bɛna kɛ kalo 60 kɔnɔ. O kɔrɔ ye ko san 5 ka bɔ sɛbɛn nin talidon na. Maître Bibata Ɲandu n'o ye a sigikafɔ senfɛla dɔ ye y'o fɔ seli dɔ senfɛ min jirala jamana jabarani na. Sigikafɔ nin ye dugudenw ye n'o ye civil ye o ni sɔrasiw 776 lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa février kalo o tile 15nan na ka se tile 19 ma. Mamudu Haruna Jingare n'o ye sigikafɔ ni ɲɛmɔgɔ ye k'o ye se k'o fɔ ko a bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin sigibolo ɲɛmɔgɔw ma u ka jɔ kalata nataw la. Ni sigikafɔ baara kuncɛliw la fana b'a ɲini ka jamanatigiya tɔgɔ di brigade général Tiani ma ani ka sɔrasi jalakɔrɔta général jɔyɔrɔ ma ka sababu kɛ a ka ɲɛmɔgɔ ye Niger jamana hɔrɔnyali minɛni na. U fana b'a jira ko yafa ka kɛ san 2023 juillet kalo tile 26nan fanga tiɲɛni kɛbagaw ye min ye civil jamanakuntigi sugandilen Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga la.